Bien la horoma dunye anga jamana konna na habe juma ko fo ma yaw danse yana anga do juma do wu konna amena Kibaru ya mun lase yaw ma lula bakuruba la benga sebe do tege no blala age tigini ajenyo family mo nyo ante biso ko mandaina amena ta danyo bina ko wala nya bidon Kibaru konna la kafara o kan fana ni tonje kulu URD na nyema baye fakansina mato nyema Sumaila Sise ye olu fana yuko do ke sankura hukumu kono kunungo ka nyesi uka lapsaba oni jamana do ma amena kuma ale fana kan bidon Kibaru konna la kafara kan ameta jamana ko kan Kibaru ya guni munube ka awkulo la somolu fana na Bismillahirrahmanirrahim auzubillahi mina shaitani rajim limana ayaw danse biye juma ye minye janvier kalo kletan ani wolonfla sa amba flani muga amedo donc hanye juma seli fon fenke ka bato fon feni ala deli munuke nani ala kota teta ala ka bege do nyuma ye ka nyesi anan fleba bela jelema yani angata roja Kibaru ya ula sisa nya fo aw nyana ka fo sankura hukumu kono fangasi na bato URD na nyema baye Sumaila Sise ale ni akatonje kulu mauye do kenendo sigi kunungo no ye sankura hukumu konna la Sumaila Sise ya kanu ka do ke ka dandegali chamanke akapumo kono ayajira ka fo sami temenani no e ba flantani kono toy ko akara joli bossa nya akara do suma kasaya sanyi barablasa sandu wale munu kera kono jamana deti nyine o ko choko shila ani anyana chama akene kanana aminata danyo Idrissa Badimi ka fra Umar Traore kan olu tumbe neftivi chwala nana ni minye ofle awye URD ton kan nyogon dala jen tumbe talike sankura folu ani ka dugodon ke ka nyashin to indoma ka kila tuguni ka dugodon kerengerelen ke ka nyashi anga jamana ma san temelen geleya munu sorola o konna la o nyogon geleya kana ke nyine san konna la san yalama na ambe do ke ka do ka be kelengele ka do ka so mo yi do ka demba yawi ala ka kishi ala ka utama ala ka shini kana yadi ka do ka anga jamana la kana ka anga jamana siga yerama ka fanga jugo boanga ka jamana tanye ambe fe nyina nyere anga jamana ala ka jamana tanye anye gele amin soro sado ala ko jamana o gele ab ta ka boanga ina election sai ba fa anga nyogon tege mine anga nyogon mine jamana nyebana malion nyebana ujigi dalen banka anga njija ango jigi fa donc ba fe ka ubefo ka wale nyimando ka barka da anga musoyi ka barka da anga jenu minu nana bureau kurala fana befo ka fuye mali hakili bawde la mali jigi bawde ka donc yerde anga na mgoshi blako anga mbolo nyeshi bema anga bela do anga bela sigi anga be kanga mgoy mali kode do yerde be mali kode la Honorable Sumaila Sise ka kuma konna na ada magara fen chamana ina fo demsenu nga kalambaliya ale ni lakolmotiru ni kenaya tigilamo olu ka bara blaw fo ka taa se sigi ka fo ba mun kun labɛn na jamana in konna la olu ma ko si nyesi demsenu demsente tay ko la sini jamana be sigi ko ni donc anga njija ko koyi akanya bo ni ko jalagu nyana fen fo la min kanga nye asura basira jamana basiki tugodi ko lu tay ko la do be bo grève la do ko so da lendo ibe taka na jamana ko anya ye fen fo la min chena o ye ko li flana o kara do ko so donc no be jamana mina mo kanka hami donc ambe hamne do jamana tatugula donc afowi kambe ka chesri ke ko koy ko nya kise floy an ko fana anga discours la anga militaire ambu fo ambu ko amba fuye fana wari min blaga ka duma mimba ke bla yorola amba siga fangai akanga siga kaye parce que dongo damba me ko mo sara dongo damba me ko avion minu kanga san avion massa ou bien avion min sara o tebili tebuli anya e blende min kanga sa o massa anya e hali kolo min kanga ke kan ko no te kan la ni mo sara a nambalia o ko nya basse ko afo tukuni adira minuma le kanka ayira ya ke romna o de kama nya assemblée nationale sezi ka fo jamana jamfara ni jamana jamfara mo ni jamana jamfa no kanka mine nya fo tuma chama yo mugu ye jido anga mugu da ni jido na mugu da mugu te sega chi mugu te sega ta kelela
donc ka foli kɛ ka ɲɛsi an ka sɔrɔdasiw ma ka f'u ye an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini an bɛ se k'u dɛmɛ cogo o cogo URD b'u dɛmɛ ten fɛn o fɛn kɛra min b'u bali k'u ka baara kɛ ka ɲɛ an b'a o sɛgɛsɛgɛ pour que k'o da tabili kan. Maa caman de tun bɛ kɛnɛ in kan minnu y'u ka foliw ta ka ɲɛsin tɔn in ɲɛmaa ma u ka jɛkuluw tɔgɔ la i n'a fɔ tɔn in kɔkɔrɔma delen don député bulon maa minnu fɛ tɔn in yɛrɛ kɔnɔna na musojɛkuluw olu ka ɲɛmaa fo ka taa se tɔn in kolabɛnnaw ma ani denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ tɔn in kɔnɔna la. Denmisɛnnin jɛkulu in ɲɛmaa ye laɲini kɛ ka ɲɛsin tɔn in ɲɛmaa ma waasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na musakako nasira la ka ɲɛsin denmisɛnnin wɛrɛw ma minnu tɛ tɔn in kɔnɔna na. A tilala tuguni ka laɲini wɛrɛ kɛ n'o ye k'a fɔ tɔn in ɲɛmaa ka sira di u ma kalata nata in na walasa u fana bɛ se ka kɛ cɛbɔw ye cogoya min na n'a bɛ wele ko kandidaw. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko IRD parti ka nin nisɔndiya foli in bɛɛ daminɛna ni tɔn in ka hymne ye. Tabarikala URD maaw an bɛ dugawu kɛ u ye dugawu minnu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ dugawu ɲuman ye ka ɲɛsin jamana ma ka san wɛrɛ jira an bɛɛ lajɛlen na n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana bɛn ka sɛbɛn dɔ tɛgɛ nɔ bilara bi sɔgɔmada in na AGTIC ale yɛrɛ jabala so la min yɛrɛ kɛra u ni u jɛɲɔgɔn famille maaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye bɛnkan ninnu tɛgɛ nɔ bila waasa ka se ka baara ɲɔgɔnya ni hakilina kura dɔw sinsin maaw ka hakilina caman bɛ se ka mafa cogoya min na hali bi baara ɲɔgɔnya ale hukumu kɔnɔna la min bɔra ko la 9 TV bɛ kɛnɛ bɛɛ kan an tun b'o fana kɛnɛ kan o jaw filɛ aw ye. Tɛgɛnɔ bilala ni sɛbɛn min na AGTIC ni jɛkulu famille maaw fɛ a kun ye ka jɛɲɔgɔnya de sinsin kɛnyɛrɛye ni faso baaradaw ni ɲɔgɔn cɛ u ko jɛɲɔgɔnya in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamana ka ɲɛtaa baaraw sigili sen kan an ka sisan subahana mansin kuraw bolo kan ni an b'a fɔ olu ma ko nouvelle technologie de l'information et de la communication. AGTIC ɲɛmaa ye ɲɛfɔli k'an ye jateminɛ min ye u bila ni hakilina in tali la. Ani famille ɲɔgɔn dɔn a mɛnna dɔɔni an tun bɛ k'u lajɛ an ye u ka baaraw taabolo lajɛ an y'a ye k'a fɔ denmisɛnninw don u bɛ ka baara min kɛ faso ye u ka baara min kɛ an kɛrɛfɛ dugu ye baara belebeleba don wa ka kan anw bɛ mun ye faso baarakɛlaw yɛrɛ ye an k'an tɛgɛ di fasodenw ma minnu fana ye hakilina ɲuman ta minnu bɛ ka baara ɲuman kɛ an n'u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ baara min bɛ se ka jamana nafa. O de kama an sera famille ma k'a fɔ ɲɛna an b'a fɛ an na an bɛɛ ka kɛ kelen ye aw ye kɛnyɛrɛyew ye nka anw ye faso baarakɛlaw ye faso bɛ yan kɛnyɛrɛyew de kama faso bɛ yan fasodenw de kama donc faso tɛ se ka baara kɛ ni fasodenw tɛ ni kɛnyɛrɛyew tɛ donc n'an y'an tɛgɛ d'olu ma a bɛ kɛ sababu ye olu bɛ ka fɛn min kɛ u b'a dɔ bɛ fara u ka kɛta kan u bɛ ka anw fana bɛ ka fɛn min kɛ an dɛsɛlen bɛ ka fɛn min kɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka fara an kan min bɛ o dilan donc a bɛ kɛ sababu ye fana fasoden minnu fana bɛ yen bi bi in na ni tɛ ka baara sɔrɔ parce que olu fana dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara sɔrɔ famille fɛ yen tari ka baara sɔrɔ anw fɛ yen parce que baara fanga bɛ na caya ni baara fanga bonyana a ka ca ala fɛ jamanadenw caman bɛ lafiya sɔrɔ. Amadu Jawara famille ɲɛmaa don a y'a jira n'a k'a fɔ ko ni jɛ in bɛna bɔda caman di Mali ma a n'a sifinnakaw. Sɛbɛn mun dɔn c'est pour que ka faso dɔ dɛmɛ an y'a b'a la dugu caman bɛ yen nɔ bɛɛ b'a fɔ olu taara ɲɛ wagati in na sisan bɛɛ bɛ wuranda fasada c'est numérique ye fɛn dɔ de ye ni mɔgɔ y'a faamuya diɲɛ kɔnɔ i ka diɲɛlatigɛ lafiyara par exemple hali aw bɛ ka ne interview bamanankan na a bɛ ka fɛn minnu utiliser a bɛɛ ye numérique de donc c'est hali taara misiri kɔnɔ numérique bɛ utiliser alimami yɛrɛ bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ wajulu bɛɛ kɛ numérique de la donc ce qui fait que diɲɛ fɛn bɛɛ ye numérique ye sisan n'an ye numérique faamuya an ye fɛn bɛɛ faamuya n'an ko k'an ye numérique fana faamuya n'an b'a fɔ an ka bɔ sɛgɛn fana la numérique de bɛ se k'o kɛ joona joona mais n'a b'a fɔ an ka jamanadenw ka kalan kɛ an yɛrɛ ɲɛ b'a la wagati na kuma bɛɛ u b'a fɔ ko an ka ekɔliso datugulen don donc nord ni centre ninnu bɛɛ la kalan tɛ ka kɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ la bon an ni kɔrɔnfɛn mɔgɔw an b'a la k'an n'u tɛ ka bɛn mais kalan fana t'u yɔrɔ la pour que an n'u ka se ka ɲɔgɔn faamu dialogue national ni fɛn ninnu an yɛrɛ y'a ye o yɛrɛ de y'a to an yɛrɛ y'a ko bɛɛ kɛ an ni AGT ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que dialogue national la an y'u ka baara kɛ da ye o ye mun kɛ an ko an fana ye entreprise min ye fasoden ɲuman ye an fana ye a b'a kɛ to n ka bamanankan ma fɛn ne maraka ye donc l'idée c'était de dire que comment an bɛ se k'u fana dɛmɛ u ka baara ɲuman min kɛ et aussi que pour que jamana yɛrɛ bɛɛ kɔrɔ ni tilebi bɛɛ ka ɲɔgɔn faamu o ye kalan de bɛ se k'o kɛ ni bɛɛ den kalanna bɛɛ den bɛ se ka baara ɲuman sɔrɔ ni bɛɛ den ye baara ɲuman sɔrɔ bɛɛ sɛgɛn bɛ ban bɛɛ la numérique de bɛ se k'o kɛ joona joona n'an ko an ka siraw dilan ka ekɔli karamɔgɔw bila ka taa Kidali bi bi in na a ka gɛlɛn mais numérique fɛ sisan i bɛ se k'i to Kidali i bɛ se k'i to Ɲoro i bɛ se k'i to Kayi i bɛ se ka kalan kɛ. Kumaw
kumaw kono u ye u da don subahana mansin kura nunu labarali bɛ se ka kɛ waleya min na Mali la ani a bɛ se ka kɛ wale caman min nɔgɔya. Bibi na diɲɛ tɛ taa bilen, diɲɛ tɛ se ka jɔ, hali du tɛ se ka dilan i sago la n'i ma numérique don a la, c'est-à-dire que n'i ma technologie don a la. Bibi na n'i bɛ fɛ i ka lafiya f'i ka technologie i ka a utiliser. M'a fɔ ko bɛɛ k'a kɛ i ka baarakɛla min ye quotidiennement, nka i ka fɛn hakɛɲɛnamaw i ka olu a dɔn olu la, a bɛ kɛ sababu k'i dɛmɛ foyi tɛ kɛ i ɲinɛ ma, foyi tɛ bali i la. Donc o ye o dɔrɔn de b'a to i bɛ se ka sini ɲɛsigi. Sini ɲɛsigi tɛ kɛ bilen n'i ma informatique ɲɛdɔn ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'u bɛ na baara kɛ faso ye, a ka kan u ka ordinateur utiliser. Bon, formation in f'an ka se mɔgɔw ma ko an n'u ka ɲɔgɔn ye ka ordinateur dayɛlɛ k'u former. Baara fɔlɔ min n'an bɛna daminɛ o ye an ka se ka o mɔgɔw lasɔrɔ k'a sɔrɔ u b'u ka so, u b'u ka baarakɛyɔrɔ la, u ka se ka formation kɛ k'a sɔrɔ u n'u ka ordinateur kelen don. Donc a b'a to n'an ka mɔgɔ 10 former tile kɔnɔ an bɛ se ka mɔgɔ 1000 former. Donc o ye koba de ye. Donc a b'a to fɛnɛ ni mɔgɔ mɔgɔ fɛnɛ n'i bɛ ka dɔnniya ɲini an bɛna fɛn minnu bila sen kan a b'a to u bɛ se ka o caman sɔrɔ. A fɛnlɛnna in fɛnɛ ye min ye n'an hakili b'a la k'an bɛna se k'o kɛ joona joona bi in na n'i y'a jateminɛ ni e mago b'i ka casier judiciaire la e b'a lasɔrɔ cogo di f'i yan'i ka certificat de nationalité f'i ka wuli ka taa i wolola i bangera yɔrɔ min na i ka taa fo yen nɔ. O ye gɛlɛyaba de ye maliyɛnw kan. I bɛ joli sara yan'i ka se yen n'i bɛ bɔ Gawo bi k'i mago bɛ casier judiciaire la kɔlɔlɔ ka bon dɛ, sira tɛ yen f'i ka taa tuma dɔw la i ka tɛmɛ dugu wɛrɛ fɛ ka na an fɛ yen o ye ka avion de ta. Bon hali o yɛrɛ la a bɛ joli ta i kun n'i mago b'i ka fɛn wɛrɛw la. Donc fɛn caman de bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen mɔgɔw tɛ se k'o lasɔrɔ f'u ka wuli ka taama. Donc alors que bi diɲɛ bɛ yɔrɔ min na a ma se i ka bɔ i nɔ la, a ma se i ka bɔ i nɔ la, i b'i sigilen to i ka so i bɛ don fɛn an b'a fɔ o ma ko portail, c'est-à-dire que an bɛ da dɔ de yɛlɛ i b'i to i ka so i b'o da in lajɛ i mago bɛ fɛn o fɛn na i b'a ɲini a bɛ n'i sɔrɔ a bɛ tila k'i sɔrɔ i ka so i b'a wari sara i bɛ wari min sara a wari tɛ taa mɔgɔ ka poche kɔnɔ wa i ka kan ka min sara fɛn tɛ fara a kan fɛnɛ. Parce que n'i taara bi i sera secrétaire ma secrétaire ka yafa ma dɛ i sera agent ma u caman bɛ yen u t'i ka baara ta ni sɛbɛn ye fo n'i ye donbolo d'u ma o donbolo ko in o bɛ ban i bɛ wari minnu sara wari in bɛ tila ka taa verser wa dɔ bɛ tigɛ a la wa a bɛ kɛ cogo min na an t'a dɔn. Donc ni a bɛɛ sarala électroniquement c'est-à-dire que technologie sababuya la o wari tɛ tunu. Déclaration assiette fiscale mɔgɔ minnu kan ka l'impôt sara n'u tɛ l'impôt sara parce que caman bɛ yen banyɛrɛ ka ca na donc u tɛ l'impôt sara cogoya min na. Donc an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ fɛnɛ o fɛnɛ l'impôt saralaw o bɛ caya cogo min na parce que i bɛ l'impôt sara mun b'a to fɛnɛ mɔgɔw tɛ l'impôt sara ale n'an y'an ka wari bɔ k'a di faso ma faso b'a kɛ cogo di a b'a don mun na n'anw fɛnɛ dalen b'a la k'an ka wari bɛ ka labɛn ka ɲɛ a dabɔra min kama a bɛ kɛ o ye a wari bɔ t'an tɔɔrɔ parce que n'i ye wari bɔ ka i ka impôt sara n'i nana ye k'i ka quartier jɛlen don n'i ye wari bɔ ka di mairie mɔgɔw ma n'i nana ye ko jinɔgɔ tɛ sigida la bilen i tɛ san kɛ furasan na ko palu b'i la o bɛɛ ye technologie de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔn ni palu ka ca yɔrɔ min fɛnɛ na technologie bɛ se ka kɛ sababu ye ka carte sanitaire dilan k'a lajɛ nin yɔrɔ in na i b'a sɔrɔ palu banabagatɔ ka ca yen donc a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka se yen ka taa lajɛ munna banabagatɔ ka ca nin yɔrɔ in na kosɛbɛ kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ n'u taara jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ i b'a sɔrɔ jinɔgɔ de ka ca a yɔrɔ la i b'a sɔrɔ binw de ka ca a yɔrɔ la i b'a sɔrɔ ɲaman de ka ca a yɔrɔ la donc fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ pour que ka o mɔgɔw lafiya cogo min na donc a baaraw ka ca an bɛna min kɛ an b'an sigilen to an ka so fɛn min bɛ jamana kɔnɔ dugukolo kan an bɛ se k'a ye fɛɛrɛ min ka kan ka tigɛ ka o dilan an bɛ se k'o fɛɛrɛ tigɛ k'a sɔrɔ an ma bɔ a nɔ la an ni famille bɛna jɛ k'o baara dama damaw de kɛ. Hakilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko AGETIC ni famille maaw ka nin bolodi ɲɔgɔnma in bɛna sinsin subahana mansin kura bolodalen ninnu walawalali kan ni k'a labaara Mali kɔnɔna na k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛwale caman kɛlɛ ani ka caman nɔgɔya jamana ɲɛmaaw ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ bolo. N'an bɔra yen nɔ kibaruyaw la hali bi fana an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo kɛnɛba dɔ sigira an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ min bɛ ɲɛsin an ka polosilakaw olu ka ɲɛfɔli dɔw kɛ u ka cɛba min ɲɛsinen don siraba kana koɲɛw ma polisiya baara kɔnɔ ni o ye min ye Sumunu Aribi ale kɔni tun bɛ
kunnafonidilaw ni jamakulu dɔ ɲɛfɛ kunungo ka se ka ɲiningali bɛɛ lajɛlen jaabi ɲiningali minnu bɛ tali kɛ gɛlɛya mun bɛ polisiw ani an ka sigidaladenw ni ɲɔgɔn cɛ ani polisiya la gafe fɛn o fɛn bɛ ɲini jamanadenw fɛ n'u mago bɛ a la olu sɔrɔli gɛlɛya minnu b'o la u sɔrɔ siran teliw ye mun ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kan nin dantigɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ni hakili falen kɛra kɛnɛ dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko café citoyen ni a hakilina taara jɛkulu fɛ n'a bɛ wele ko HK dɔ ni o ye ka dɔ denmisɛnnin jɛrɛ jɛkulu ye minnu faralen don ɲɔgɔn ka jamanaden ɲumanya yɛrɛ hukumu ɲuman kɔnɔna la a kɛnɛ kana na Christine Abatu Dara ale y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'a lajɛ. Ni barosigi n'a labɛnna HK maaw fɛ n'a kɔrɔfɔ bolila polisiw kan u jɔyɔrɔ fo ka taa se u ni civil bɛ gɛlɛya min sɔrɔ a maa welele tun ye u ka ɲɛmaaba ye n'o ye Musudu Arbi ye o y'a yira k'a fɔ ko barosigi in pusayara. An ye baara mun kɛ bi baara do a ɲɛna kosɛbɛ puisque a b'a yira ko polisiw bi baara minnu kɛ a bi dɔn citoyen fɛ ni citoyen mago bɛ fɛn o fɛn na u kan ka polisiw sɛgɛrɛ cogo min na o bɛɛ de détaillelen do ka fɔ mɔgɔw ye pour que sini kɛnɛ ni ka besoin dɔ bɛ polisi la ni ka besoin dɔ bɛ commissariat la i kana sigi k'a fɔ ko karisa i bi mɔgɔ wɛrɛ i bi jɔn de dɔn ni commissariat la pour que i ka tɛmɛ o tigi fɛ peut-être i bi tɛmɛ o tigi mun fɛ ale yɛrɛ de bi i escroquer ka fɛn mini la ka fɔ ko polisiw y'a kɛ tan polisiw y'a bɔ tan u y'a dɔ tan donc aw b'o de éviter n'aw mago sera polisi ma dɔrɔn aw bɛ wuli aw yɛrɛ ye aw bɛ taa n'aw sera polisi la aw bɛ taa chef de poste fɛ n'aw sera chef de poste bara aw b'a fɔ a ye ko an bɛ fɛ ka nin de kɛ nana nin de kama nin de kɛra na ni nana plainte de la i b'o fɔ a fɔ yɔrɔ ye chef de poste ye ni nana papier dilan de la i b'a fɔ chef de poste ye ni y'a fɔ chef de poste ye ni plainte de don i kan ka diriger yɔrɔ min na a b'i diriger o yɔrɔ la ni papier dilan de don i kan ka diriger yɔrɔ min na a b'i diriger o yɔrɔ la donc ni sera o yɔrɔ la mun bɛ kan ka kɛ a bɛ f'i ye ça vaut mieux que i ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ o tigi bɛna f'i ye ko polisiw pour que nin ka kɛ il faut que i ka nin kɛ ou bien i ka nin kɛ k'a sɔrɔ ko tiɲɛ tɛ. Taali ɲɛfɛ a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ ko ni gɛlɛya sɔrɔla bɛɛ k'i ka commissaire sɛgɛrɛ. N'aw sera o tigiw ma difficulté minnu bɛ yen n'aw ye difficulté sɔrɔ a la n'aw ye fɛn mɛn ou bien aw ye fɛn ye mun ti ka aw ka ji min sira fɛ aw bɛ taa commissaire fɛ directement aw bɛ taa fɔ commissaire ye bon ne nana nin dilan u ko nin tɛ se ka kɛ fo nin ka kɛ a bɛ cogo di a bɛ kɛ commissaire ma diyagoya ye a ka disposition ta pour que i ka se ka satisfait. Ɲiningali caman kɛra ni café citoyen kɛnɛ kan i n'a fɔ carte d'identité dilanni wari n'o tɛ tɛmɛ 200 kan i n'a fɔ wari min bɛ minɛ siraba kan polisiw fɛ ni infraction kɛra o a ma kɛ fo ka taa se viɲɛti sɛgɛsɛgɛli ko ma n'o man ka kɛ mairie maaw kɔ a n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko maaw doni ne ma segin tun caman y'a yira k'a fɔ ko barosigi sababu la ko fura caman sɔrɔla olu ka gɛlɛyaw kan. Sinima a ka ca ni an jamanadenw ni kungo b'an bolo polisiw fanfɛla la n'an ma nimisi wasa sɔrɔ la o kɛlen don ka numéro vert dɔw labila an population mɔgɔw ye n'an bɛ se k'o wele ka an ka degun ɲɛf'u ye ka tila ka yira n'an taara polisisow la ni kunnafoni dira ma ou bien ni u bɛ fɛ ka wari banku ni min man ka kɛ an bɛ se ka kunnafoni ta k'a jari walasa minnu kan ka dɛmɛ an dɛmɛbagaw ka kɔkɔrɔma dɔn k'an ye. An tun bɛ fili caman kɔnɔ an bɔra o fili la an y'an ka kɛtaw dɔn k'an ka kɔntaw dɔn polisiw tɛ dɔwɛrɛ an yɛrɛ dɔw de don an ka n'u k'an jugu ye an b'u kɛ an baarakɛ ɲɔgɔnw de u fana k'o faamuya a bɛɛ bɛ daminɛ lamɔ de la ni mɔgɔ lamɔna cogoya min na hali baarakɛyɔrɔ i b'o wale kelen de kɛ parce que jogo fɛn fɛn bɛ polisiw la a b'an bɛɛ de la an ka ɲɔgɔn faamuya an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka kɛtaw dɔn k'an ka fɔtaw dɔn walasa sigi ka diya. Fɛn dɔ tun bɛ yen ni mɔgɔw tun tɛ fɛn minnu kalama k'a fɔ ko numéro b'u bolo ko k'o di mɔgɔw ma ka weleli kɛ ka polisiw ka kolankolon minnu bɛ kɛ citoyenw na k'o fɔ ka weleli kɛ k'o ɲɛfɔ donc o ye fɛnba de ye ka fara kan fɛn wɛrɛ minnu fana fɔra c'est papier minnu bɛ yen n'o bɛ di ni mɔgɔ bɛ to ɲini polisiso la o papier ninnu bɛ kan ka di cogo min na a n'a wari u y'a bɛɛ détaillé a bɛɛ wari hakɛ fɔra mɔgɔw ɲɛna donc k'a fɔ fɛnɛ mɔgɔw k'u dɛmɛ fɛnɛ u ka baara la o b'a jira k'a fɔ fɛn caman bɛ kɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu t'o kalama. Ayiwa sa
Ajikad maaw ka nin kafe citoyen n'a kɔrɔfɔ bolila polisiw kan o na kɛ sababu ye sigidaladenw na u ka kɛta n'u ka fɔta dɔn sisan. Hali bi an bɛ to o gafe kɔnɔna la min ye nin kɛnɛ in kuncɛlen kɔfɛ Ashkadi yɛrɛ ɲɛmaaba ni o ye Adam Diko ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an ye ko in kan ani k'a yira k'a fɔ donna nataw la maaw ka kɛta kan ka kɛ mun ye sira jumɛn kan ka tɛmɛ an ka jamanadenw ni polosilakaw ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama kɔnɔna la ale bi nɛn dɔ la k'o walawala an ye ka kuma sigi ko ɲɛ ninnu kan an k'a lamɛn. Barosigi tun bɛ boli polisiw jɔyɔrɔ polisiw ka baara ye mun ye polisiw bɛ min kɛ ani anw mun ye citoyenw ye fasodenw anw bɛ se ka polisi dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na cogo min na ani fɛnɛ mun ye gafew ye polisi bɛ gafe minnu di i n'a fɔ carte d'identité ani certificat de résidence ani nationalité yala o document minnu o gafe minnu dilen no polisi fɛ o gafe ninnu ye joli ye parce que an y'a ye k'a fɔ n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ problème caman bɛ an sɔrɔ n'an taara nin gafe ninnu ɲini yɔrɔ la kuma la gafe ninnu prix ma dɔn donc kuma caman i b'a sɔrɔ gafe ninnu prix tɛ min ye an bɛ bila k'o de sara fo a bɛ kɛ an yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ ko o de ye a prix normal ye donc wagati kɛra polisiw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko carte d'identité k'o ye 200 ye ko certificat de résidence k'o ye fu ye mais an y'a ye k'a fɔ hali bi commissariat dɔw la u bɛ ka continuer ka wari minɛ citoyenw na min tɛ 200 ye ou bien ka mɔgɔw bila ka wari sara certificat de résidence la donc an ye nin barosigi in kɛ ni polisiw ye k'u jɔyɔrɔ faamu k'u ka baara faamu an fɛnɛ population mun ye an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min ani fɛnɛ ka ɲɛfu ɲɛna population yɛrɛ bɛ mun de ye tile journée kɔnɔ peut-être polisi ɲɛmɔgɔ ale tɛ min kalama c'est que a ka mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔna na olu bɛ baara min kɛ souvent i b'a sɔrɔ o baara o tɛ polisi ka baara ye mais an bɛ min dɔn o de ye o polisiw b'o de kɛ o fɛn filanan fɛnɛ ye min ye an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw ni polisiw an bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ an bɛ siran polisiw ɲɛ olu bɛ siran ɲɛ n'an tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kɔnɔ ni i min yɛrɛ ɲini polisiw b'i ɲini donc an y'a ye k'a fɔ a ka kan an ka barosigi kɛ ni polisiw ye pour que o sentiment min bɛ yen nɔ n'an bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ o ka se ka bɔ yen nɔ an ka dɔn k'a fɔ ko polisiw bɛ yan an de kama ko polisiw fana k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ yan anw de kama donc an kan ka jɛ ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye pour que gɛlɛya minnu bɛ an kan anw ye citoyen o gɛlɛyaw ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ an ka se k'a dɔn fɛnɛ anw bɛ se ka polisiw fɛnɛ dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na cogo n'an y'a ye k'a fɔ ko bandi b'an ka kin kɔnɔ ou bien ko zon bɛ yen nɔ an bɛ se ka polisiw lasɔrɔ cogo di pour que k'o ɲɛfu ɲɛna ou bien a kana kɛ an k'a fɔ n'an ye zon minɛ n'an yɛrɛ ma min bɔ a la n'an y'a di polisiw ma sini ani a zon masina an bɛ se ka ɲɔgɔn an bɛ polisiw lajɛ ko parce que u ye bandiw ye effectivement u bɛ bandiya wale caman kana mais a ka kan ka to ka ni baro ninnu sigi pour que olu k'a dɔn k'a fɔ min bɛ fɔ u ma population bɛ min fɔ u ma munna u b'a fɔ u ma o ko ninnu o bɛ se ka dabila cogo di o bɛ se ka résoudre cogo min o fana kɔfɛ polisi directeur y'a engagé bi min ye ka afficher commissariat bɛɛ da la ni mɔgɔ min nana ni document ninnu ɲini na dɔrɔn i b'a dɔn depuis commissariat da la k'a fɔ ko carte d'identité k'o ye 200 ye wa i kan ka na ni gafe minnu ye o ye nin ye ko certificat de résidence k'o ye fu ye i kan ka na ni gafe minnu ye o ye nin parce que an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u tɛ nin fɛn ninnu prix dɔn donc n'u sera commissariat la o ni mɔgɔ min bɛ bɛn n'o ye prix min f'u ɲɛna a bɛ k'u ɲɛna k'o de ye prix normal ye mais ni nin gafe ninnu bilala commissariat da la a ka kan ala fɛ hali polisiw yɛrɛ bɛ sɔn ka siran k'a fɔ k'u bɛ prix wɛrɛ fɔ min tɛ ninnu ye. Adam Diko ni kun y'ale ka laseliw ye min ye Ashkadi ale ɲɛma don an bɛ y'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a ta nasa ka bila don wɛrɛ la an hakili la an bɛɛ lajɛlen ye hakilinaw ni faamuya jɔnjɔn sɔrɔ polisiw ni an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɛta kan ka kɛ jumɛn ye an man ka mun kɛ an kan ka mun kɛ polisiw yɛrɛ fana man ka mun kɛ jumɛn ye binkanni ye sigidaladenw kan faamuyali caman dira o kan an bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ kɔnɔna la o kibaruya ninnu bitani an ye gafe wɛrɛ kɛnɛ kan ni o ye i ka dɔn awa sugubulon ye sugubulon min bɛ yen ni a bɛ wele ko foire d'exposition min bɛ labɛn an ka chambre d'industrie du Mali CESIM o baaraw dayɛlɛla kunungo an ka jamana kɔnɔ parc d'exposition na Bamako min ye jamana ministre ɲɛma Bobo Sise tun b'o kɛnɛ kan na min ye baara dayɛlɛlen ko sugubulon bɛ ka kɛ cogo di min ye bi an ka kibaruya ina Fadimata Sidibe ka fara Bakari Kone kan olu yaalala ka don a sugubulon kɔnɔ a ko daminɛ bɛ cogo di min ye a sanni feere tigilamɔgɔ ani maa minnu nana guwaw ta kɛnɛ kan n'o standu ye u ye min sɔrɔ yen an ka jɛ k'o fana filɛ. Ni foire in bɛ kɛ sanni feere ani ɲɔgɔn ɲɛnajɛ de kama sabaraw finiw minan caman bɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan feerelikɛlaw bɛna ka bɔ jamana ni jamana dugu ni dugu kana feere la o de kama dɔw ye ɲɛfɔli k'an ye foire in kan kɛnɛkɛnɛya la u ka marché cogoya a dayɛlɛli ni bi cɛ. ɲinan febak la anw nana la
bon on emplacement ɲɛna bon a wagati kɛra kunu baara kɔni ma daminɛ fɔlɔ mais taalen ɲɛfɛ minɛn kuraw caman b'an bolo mais a bɛɛ ma se ka na an kɔni nana dɔɔnin fɔlɔ an ka ni marche kɛra an bɛna n'a ye ni marche ma kɛ an b'o to bitigi la a da ka di parce que minɛn b'an bolo an b'o feere bitigi la 12,000 mais yan an bɛ ka di 11,000. Bon pour le moment marche tɛ yen fɔlɔ parce que yɛrɛ ɲɛ b'a la stand bɛɛ ma occupé fɔlɔ feedback ɲɛ ka ɲi a b'a to an labi ko dɔn kosɛbɛ bon achat fana bɛ kɛ komi kunu n'a dayɛlɛ la mais taalen ɲɛfɛ marché bɛ kɛ an bɛ fani feere an bɛ bijoux feere an bɛ pelle ta k'a kɛ c'est le travail fait a kɛra bolo de la pelle fani an b'o kalan k'o kɛ robe ye k'o kɛ bubu ye kun la daminɛna puis a bɛ retard la dɔɔni donc a kɛra comme kun de mɔgɔ k'o yɛrɛ installer bon kun an b'a visiteur ba ye bi fana comme sɔgɔma le an nana pour le moment visiteur mana ban mais hali bi an b'o kɔnɔna yalno an bɛ ka mobile feere an bɛ électroménager kɛ ani sokɔnɔminɛnw bon tiɲɛ yɛrɛ la actuellement marché tɛ yen fɔlɔ dɛ comme sani bɛɛ ma installer fɔlɔ o de y'a kɛ puis caman b'a lakodɔn fɛnɛ quoi feedback kɔni ka ɲi nɔ mɛnɛ a bɛ visibilité di mɔgɔ ma et puis organisation ka ɲi tout même comme il faut. feedback min dabɔra sanni feere ani ɲɛnajɛ kama o de bi laban février kalo tile 2 san 2020. Seko ani dongo ani an ka feerefɛnw ni Mali yɛrɛ ka fɛn caman bɛ ani diɲɛ wɛrɛ olu caman bɛ nin kɛnɛ in kannan na o kibaruya ninnu bɛ taa ni an ye jamana kɔkanna na Idrissa Badimi ale ye kibaruya guni minnu fara ɲɔgɔn kan Mali kɔkan kibaruyaw la olu bɛ taa n'an ye farafinna gun nansarala l'Amérique ani k'a dɔn gun tɔw bɛɛ lajɛlen kan an ka jɛ k'o fana lajɛ. An bɛ bi kɔkana kibaruyaw daminɛ Sudan du Sud u ka jamana ɲɛmaa Salva Kiir n'a sinankɛ Riek Machar n'ale ye marifata jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye n'a bɛ wele ko SPLM u ye tile 2 ɲɔgɔn ye kɛ Juba n'o ye Sudan du Sud capitale ye waasa u bɛ se ka gouvernement sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ye min kɔnɔ cogoya min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini salon mai kalo ni ko daminɛna wa a bɔra dɔgɔkɔrɔ siɲɛ 2 wa l'Amérique jamana kɛn bɛ ka gan ni cɛ kofɔlen 2 kɔ u bɛ se ka bɛn ko la cogoya min na n'an bɔra Sudan du Sud an b'an kunda Libi kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Libi kɛlɛya kɛlen don ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen wuli k'u jɔ sen kan o hukumu kɔnɔna na lajɛrɛ dɔ bolo dara kari nata janvier kalo tile 19 Berlin alimankaw fɛ yen nɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ in yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ diɲɛ tɔnba bolo n'o ye Nations Unies ye lajɛrɛ in kun ye waasa u bɛ se ka fu siri Libi gɛlɛya la cogoya min na o de kosɔn u ye wele bila gɛlɛya bɛ cɛ 2 min ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Libi gouvernement d'union nationale ɲɛmaa ye n'o ye Fayez El Sarraj ani Marcel Khalifa Haftar kunnafoniw y'a jira ko ni cɛ 2 bɛɛ kan ka ye kɛnɛ kofɔlen in kan Allemagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔla n'o ye ministre des affaires étrangères ye n'a tɔgɔ ko Heiko Maas ale y'a jira na k'a fɔ alamisado janvier kalo tile 16 san 2020 k'a ni Khalifa Haftar ye ɲɔgɔn ye k'a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'a labɛnnen don k'a bolo bila kɛlɛ jɔli sɛbɛn na ka kibaruyaw kuncɛ an bɛ taa Iran jamana kan Irankaw ka diinɛ ɲɛmaaba min bɛ n'a tɔgɔ ko Ayatollah Khamenei a ye jumaseli ni maaw ye san 8 tɛmɛnen kɔfɛ a ka bi jumaseli kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka jamana daba wulilen don nin waati laban ninnu na a ka juma kutuba kɔnɔna na a y'u ka jamanadenw fo u ye bɔli min kɛ ka General Kasem Sulemani sukonya kɛ a y'u fo o la a tilala k'u jalaki u ka nin waati laban bɔli banbali k'u ka nisɔngoya jira u ka jamana ɲɛmaaw la a y'u jalaki o la a tilala k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko donba 2 de kɛra nin waati laban in na ko donba fɔlɔ ye don jumɛn ye ko don min diɲɛma bɛɛ lajɛlen wulila ka General Kasem Sulemani su kasi ko don filanan kɛra don min ye don min ni Iran jamana yɛrɛ y'a tasara l'Amérique jamana na k'o kɛra donba 2nan ye a y'a jira na k'a fɔ ko nisɔngoya don kelen fana kɛra ko don min ni Iran jamana filila ka Ukraine pankurun bon n'a yarala duguma ka maa caman bɔnɛ u nin na a n'a ye tasibila kɛ ka taa nin fure ninnu yɔrɔ. Tabarikala an badenw fɛn o fɛn bɛ yen n'a daminɛna a bɛ kuncɛ fɔ Ala ka masaya kibaruya minnu bɛ yen ni an y'olu sɔrɔ bi tile kɔnɔ juma n'o ye bi jɔakun baara laban don ye ka lase aw ma o kun ye ninnu ye an nisɔndiyalen a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw ye aw ka to hali bi Nef TV filɛli la bi cɛ min ye k'a dɔn Suro Mamudu Diko tɛmɛnen kɔfɛ an ka hakili falen kɛnɛ kan bi hakili falen bɛna maa min bisimila o ye Seku Siraman Jara ye
ni ale sinanguya to nyema baye anga jamana konna la ani a masalala kusebe sananguya yɛrɛ fɛ jumɛn ya jɔrɔ ye mun ya be mun ye tana jumɛn bala mun manga ka kono ale bino bela jerele wala wala doni ni an wulila sisan Nef TV ale tola nya fɔ aw ye don tɛmɛnu na ngo Nef TV ye jabarani ye min mina jabarani so kɛcogo wɛrɛ jira jamanadenw na nimisi wasa kɔnɔ ala ka sugɛra dama